aka ala bato ke ha chatiri bo kan maka ni kilo do horo ni ne ka daluwi qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin ni mami nama be ma ki karamo de ka kuma do nani ka daluwi nani jmembenna kele benna ama atika ala ko tema kele ndayo ka fodoro ni tike ni ambe ko tiki ka ko lambenna o te daluwi dalu de a sharia ka foni mamunu be wajulla ni selwati sera ubiseka yakaru shera ko a ni mamunu meni koina ni selwati sera be daga ka yakaru ab ko na fa dagaran ni sanji ko kebe ka sigida noroko anga selifla fara nyonga anga jamunke shera de yofo o ma ni manu abi ni shera de la ni shera tala na ngi ga tigere fo nyoyeti a la harani ni ngara selwati la ni du yi tru ka selimi teme ka bo wati la ay dombo yi ni ga okirla ni tugu ka seli min bɔ a waati la a waati sera e tɛ foyi la foyi m'i bali sunɔgɔ ci la i tɛ fɛn wɛrɛ la k'a dabɔ a kama k'a waati tɛmɛ a ye taa dɔnnibaw ɲininka o kiri la o kumana an bi yan ha an ma ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ dɛ an ta tɛ maa koyi an bɛ ala ko kuma in de ɲɛfɔli la n'i nana ni kuma ye min tɛ sababa ye diinɛ na awa sababa te ni dalu mun yan bo fo ni dalu bi bolo min ga kenan dai ibi nanoy ko dama de do kele te de karamo be bela kanu ba be bela angana ko ingem ma ko ite ko nya ala ko de ambe de bi dalu ta qur'ana kon eta hal ni seli re bo ala anga lafiya angana kere amango adama de law aka da adama de be ngalai alai mi bo sel kula ce ndo ko akwa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in ko seli te ko nogoy ko aka nogo junuma mamunu kolone do alay uduskuna farqul la e mali dine wara fle fo ma jama do yan fe ni silbalende wallahi do ka chrétien sabu te fo yi silbalia ko do ya kala kala nana ma do fo akwa ka mo do nda aka o mo fana fo ngana re kuma ma psika fam ko akume barala munu mbolo ulude ya islamé do ngati sil kaka chrétien sawu de borla islamé do atisi chrétien nunde ko ama ko islamé muna itisi kokma ni itiseli iti donda la sel to la de anda dimashi da mai kokma ko atinye ite fo ila ko ndo fe ko ikata inge kanye wali ka donda la o kera minge sel termina yota e seli e jetem nege journée kono ba era ni ku hali te barala ni kibina fere sunama ni sel fana lazara yɛrɛ cɛ tɛ a tɔgɔ ye fajiri ni sel fana cɛ tɛ tɔ ninnu bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na fajiri o b'a sɔrɔ suna maa min bɛ wuli fajiri kɔni kama o ye ala ko ye koyi e m'a ye fajiri de jama ka dɔgɔ a bɛɛ ye fajiri de jama ka dɔgɔ a bɛɛ ye wa ale kɛra y'o de fɔ ko seli waati la gɛlɛma munafikiw ma ko fajiri ni safo ko n'u b'a dɔn hɛrɛ min b'a fila la hali n'u bɛ munuma kana k'u bɛ munuma kana ni o bɔra ni seli fana sera ni nana seli fana seli ni taari sigi ni k'i bɛ fɛrɛ i ka te da kunna ni k'i bɛ fɛrɛ baro fɛ sɔɔni dɔrɔn i bɛ wele ko ayiwa na dɛ na kun ladara sera ni na ni taara ni k'i bɛ wulafɛ suna kɛ walima ni balontanko bɛ ja sɔɔni fitiri ayiwa na an y'a daminɛ ni nana fitiri la hali ka ala minɛ i ka to yan o ni safo cɛ o tɛ foyi ko ni ne kembe ka maa dɔw tɔɔrɔ e seli ka ko maa dɔw yan fɛ ne ko seli yɛrɛ ye mun kɛ o mɔgɔ bila sa ne tɛ bato ka ca nka daga dongu seli kelen da la bon n bɛ min fɔ a ye o la tiganikuru la kumaba tɛ ban dɛ e ma hali samiruni ninnu filɛ u tɛ seli de fɛ samiruni tɛ seli fɛ sɛtanɛ tɛ seli fɛ parce que sɛtanɛ mago sara sujudu kelen de kama sujudu kelen kɛbaliya e ma ala kira ko ten a ko n'i ye sajidatu tilawa kɛ o min filɛ n'i ye kuranɛ kalan n'i ye sujudu kɛ ko sɛtanɛ b'i kɔ don mankanw b'a nɔfɛ k'a fɔ ko adamaden yamaru la k'a ka sujudu kɛ k'o ye sujudu kɛ o kisira ko ale yamaru la ale banna ale kunna koyara seli tɛ fɛn fitinin ye dɛ seli bonya de kama a man di sɛtanɛ ye a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ e yɛrɛ ka baara tɔw lajɛ baara tɔw bɛɛ furancɛ ka jan ka tɛmɛ seli de kan hiji ye i si kɔnɔ siɲɛ kelen de ye sunkalo ye kalo kelen ye san kɔnɔ ni sunkalo tɛmɛna a bɛ kalo 11 kɛ sunkalo wɛrɛ tɛ yen n'a ka di i ye nafila sun foyi i t'a kɛ fo sunkalo wɛrɛ sariya t'i nɔ minɛ
nafolo fana jaga o ye boko kelen san kono wa hali berete rubu al-ushri damadu ni ka nafolo tila tan ka tila tila kelen dawla ko fana tila nani ka kelen dawla o de jaga ye jon bi dese ko boni barka mabani tamaci nga amma nanzira selima baba nana de kan wurula baba ema islamaya jose un photo shahadatini bora edura ale de nana celi joli kona ale de betugo shahadatini ale nyini na 24 heures kono chez duru adito ale biduru de di afora Musa e kira nato Musa ko ta ikata nyini imando ndi sen ngoro de akone barisara ka ulajara bi aku imando ndi sen ngoro de ala kira tura tani nga se ila fuga na fien ka feblu ka ke duru ala yo duru da ko wa duru do de nga sara imba nona nye do de bo ajetela nga asara ba nona ya seli biduru joko biduru tede seli wati biduru de kundo ala e binan ni duru de bo ala ka toto duru o duru yere Musa kungo ko aka chango yi ala kira ko malo yara sa ta ka sigila mam akumba tota ni mando na ala ne ni ala kira na no mi na ngo ko amina ba o labi ha boy ayre norombe jugunyuma ya komina saw afora ko sel de bodla e puis manyana afori ko furafle e ko ya furati foynye ni fura ndi foynye kwari kena ko be kono koy inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar ya ko labana ko wala dhikrullah akbar ako ala kusmayre mbalo de ka ngo hejjete fen sala kira de ko ako la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar ahabbu ilayk mimma tala'at alayhi ash-shams kuni kuma dinani foko kelen gada le kateme dugu kolo ko kan fe beka ako ambi arakan fla min zeliyani fajiri arakan fla fardai wotede amina fla min seli ka kon fajiri ala kira ko khairun min ad-dunya wama fiha dondo duguje ala kiramine kato tamasrafe ako bilal ma ko ay hakli to anande ka ngunu anzenge ne do tle de yukunu ko bilal fana sunala o wulla minge ala kira ko ay labe nga seli nga yambla ako yande yoro here ma iblis shetane sira anaya o yu tori kata nyefe o ko ala kira sallallahu alaihi wasallam duguje amine shendola ay rakatul fajr inseli uya ukama luka jetela ali kinga ke farda da mai wati kuruna kaba ako hal ni kene kuncira ka temeni nga ngume nafla flain sili wamba sili ka chenye e ka ta suratul muzammil flabani dugut la feseli o ta farda ere o dugut la feseli shu feseli salatul layl ala joni mande men nga barak maintenant on seli farda duru imbe royini on seli shu fe koni na fardaw sela ana fen faraka ni kuma façon nu na jona mo kungolo la ibaya ka seli ko mambu atiki ka seli ko tete de ama yana malasani nyuma yake mi hal ni adama de yere nyuma yake saka ke inma yataqabbalu Allah min almuttaqin ala nyuma ya mina nyesra jondi bulu bo mamin ala ko ninge eto ke ebisra nye ala min wanga nyuma yake o de ko o ala de ma fa nga seliwa muna anda be bunya fo mo wi muna do bunya photo ambi do jaga ala ko nyeti foti de ala ko ni ba nyefo mi vora mi na ibo fola nga do photo ko ke ka do bali ka fi atiketi de ni yake we yahudi o ka barede afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd lakla awere be kega mo jala kide ku ye seli taka tawto yi e fana keto ka tawta ne seli bla mo mbini mo oche min yini na ore ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa iba belike note donye yahudi awtay afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adab ala ko ti tomo de wo de bon faire ni dobe ko nyuma do nye photo abo ke ga do jaga ko jugu do photo abo ke ga do fia ibina do wash le soro batara ko de ni aka fsa ma horofo yo amam sa so boya
amam sa ma fa wariya ne mu mana akafsa ni de foreya abla jeni ke na bidaga na ti daga akafsa ni o ta daga o akafsa ni o ba daga ida donye gwane soro so journal ka ni ki kuma kwa akafsa shweni o kwa akafsa ma fa wari anga mima ma fa ma so fa na bo mam sa ya eta te fsa ya ko be so bono enet be fsa ma di no fe la ikhtarta al afdal fal afdal minga fsa be bodeta minga fsa be we ka betui wala kirama musala do ala ka dawna de akoni aya maruni mi aya se ko kala ningo ala ko ka mindo aya toy okma nga akli to ayere la de akru zaman karamo ni mi chugo don ira ka ke convingue kuyi ika kuma usuma note ubi birle nyoni de parce que karamo ba fa ka fedo de woda to ko yime abaka kena chama ngasa abe dine ko la selwati bi se machide kuma karamo min folo kanga kuma oti kuma o kuma ni convilo nana kuma abena karamo ya jirola karamo fela ka bude abena jirola aw ta nyedo aw makala abida ni mi daga o ndanye do ba nde jil fille no ngonna parce que nabo barola ni selwati sera ni karamo ma kuma ni ma wara kuma na doro karamo ba maloya o mana maloyara abayre defanga loka ngata ni kuzra na ala nya afi chenfo chena wati anda ndege mako ay to anga sen folo o de ayre majigi o de a tugere ya da ayre ufo aka ko pa to to sili no blala o ya anta chene de na fora ni ika jago bana ka to ika duyi bolo wali ka to ika bitigi halli fenda kono ngai ma bo bitigi kono ngono folo ko ray ko alta here to ni beede an ko islam be bebta ko ga to sili ani sel tara fe be bli alhamdulillah misil di taga sili o be here ko e ma do be to jamana ka bitle ni ngalla ku tiga sili olu be ni ngalla embe malla e be selima do be to jamana ka bitle ni ngalla ku be bara damina sili de nyesro li bare ma ka bara bla wali ka sili faranyonga ka ke shufe why ay français karamo yini ngawlay nata na yan won yini ngam ba fa ga sidda okay on de uzuru ya ayde awde ba kula ay yon yini gay wana for ete fuila ay ra ambe muna wallahi naw sili fana bla afla jihadu tesina ala ko baras sebebe blala atotura ambe sildi taga sili mi ngamino fana dabla amena nyon nige ko nyuma kala de gata jamana nga mo be milliards plus saba mara u binake di u fle kongona u fle mi nogola u ka dugu fandande chama fla kerefe ayre ni munu e demsien ke o do bina wa duru nyina fa buje amena bato dabla ko nyumaya ala ka boda de kan koy amba ala bato insha Allah ami nyumaya fanake insha Allah be bato di ibi sili ibi shun ibi jagabo ibi hiji ibi jugonye ibi ladire muso flani nyonje ibi fandaun jigitu ibi tay abede toye ko ala ka ya marukan andi do taka dobla de wala fiere minamba yini nje ngono ya jeta lafiya so ikoy la rahata fi dunya imam ahmad yo defo akoni ki ka lafiya ko ni zumata ka fo chena sa wonne lafiya ra ko eni se blala aljina kono dobla nyata ya lafiya bi sura ya ali andumini duma wala se ga dumini duma duida lafiya bala die da mushite lafiya be mina o da to aljina mangutu to fle ko mi wati bana mbuluka ba eta aljina de lafiya de be parce qu'elle fait un tabutou là et bien tamattu mi gal dina kono ati amogote effort foi là nga ya ko do kadila nga ko gelawondo de damu mbala damu ka boyma o de batu bi sabala toro ka ento ko toro mad hali ni edumi ma sigile ma ka so ko afla kuna abasoro ni muso masenge idem so sengana ni dem so masenge bara dem so kon sengana
oni ye kɔlɔbɛ min kɛ hali n'o y'a sɔrɔ i bilama bɛ bureau kɔnɔ sumaya la i ye kɔlɔbɛ min kɛ yanni i ka don bureau kɔnɔ maa de bɛ sigi fu kunna diɲɛ na an fa ye Adama min wala o de fɔ Adama ko n'i bɔra jinɛ kɔnɔ i bɛ sɛgɛn da Adama ko kuranɛ de y'a fɔ ko Adama n'i bɔra jinɛ kɔnɔ n'i nana yan Adama i bɛ sɛgɛn dɛ Adama ma sɛgɛn a sɛgɛnna dɛ o dun ye nabi ɲuman ye Adama ye nabi ɲuman ye diɲɛ yɛrɛ an ye kuma in fɔ yan ko an ko hey alkhairu allazi laysa fihi sharr aljanna wa sharru allazi laysa fihi khair annar ne tɛ diɲɛ kɔni a soginen de wallahi hali adamaden bɛ manja ɲini k'a ɲini n'i manjara n'a sera hakɛ dɔ la manja in bɛ k'i ma tɔɔrɔ ye i bɛ lakodɔn ɲini n'i lakodɔnna lakodɔn bɛ k'i ma tɔɔrɔ ye i bɛ nafolo ɲini n'a cayara n'a sera hakɛ dɔ la a bɛ k'i ma tɔɔrɔ ye i bɛ faamaya ɲini n'a sera hakɛ dɔ la faamaya bɛ kɛ kaso ye diɲɛ masakɛw bɛ se ka bɔ ka yaala yaala komi an tɔw bɛ yaala yaala cogo min nka a ka d'u ye o a ka di adamaden ye i ka bɔ dɔrɔn ka fiɲɛ minɛ ka yaala yaala maa t'i kɔ maa t'i ɲɛ nka i ye o ye dɔ sɔɔri b'i kɛrɛ la ko garde corps i se ka hali i tɛ se k'i yɔgɔyɔgɔ i y'o ye dɔ sɔɔri b'i da la i y'o ye ni dɔ sɔɔri bɛ mobili kɔnɔ ko garde corps o ye hɛrɛ ye alijinɛ de kɔnɔ maa si tɛ maa si agressé maa ti foyi kɛ maa si la maa ti maa kɔrɔfɔ maa ti ben maa kan maa ti maa tɔɲɔ maa ti maa hasidiya a ye to an ka alijinɛ ɲini koyi foyi ti yan subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu n'a taar'u tigɛ tigɛ ka taa kɛlɛ tigɛ n'a ye n'a taar'u tigɛ tigɛ ka taa kɛlɛ tigɛ n'a ye u bɛ taa minɛ yen